to ni boni sɛbɛnye an ko min ma le malien fasiriba ni o ye Y mariko ye nin y'a ka sɛbɛnye Y ko a ko dosokɔrɔ t'a sonsoncogo kɔrɔ dabila k'a b'a buranana a ko an ka to sira tɔ guwan affaire min n'o bɛ yen mercenaire 49 min ni ivoirien ka den do n'u minɛlen b'an ka jamana kɔnɔ maa caman y'a miiri k'a fɔ waati de ye cabalen ye Alassane Dramane Ouattara a laban jibi jigin a ka ton na a bɛ nimisa sɛbɛnnikɛla ko a ko minnu y'o fɔ u fɔr'u jigi kɔ sabu diɲɛ don o don Alassane bɛ ko kura de kɛ min bɛ ko in tɔ gɛlɛya. Sɛbɛnnikɛla ko a ko ni mercenaire 49 lahalaya a gwɛlɛyalen bɛ maa caman kɔni bolo fɛn min ye sigi ka fɔ ani kumaɲɔgɔnya ye o de bi kɛ sababu ye ka ko in nɔgɔya sɛbɛnnikɛla ko nka fɛn min ye Alassane ye a darɔbɔ ka kunna ko in na fɔ ka taa fɔ k'a to ten sabula n'i y'a mɛn tubabukan na orgueil arrogance o bɛɛ lajɛlen de kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ivoirien ka masakɛ in na n'o ye cɛkɔrɔbajugu ye sɛbɛnnikɛla ko Alassane Dramane Ouattara dɔwɛrɛ tɛ koyi a ko Assimi Goïta min bɛ Mali masakɛya la a ko Assimi yɛrɛ de man ka bonya sabula Assimi coup d'état de nana n'a ye ni k'a sigi fanga na o tuma k'a fɔ ale Alassane bɛ n'i kunkolo siɲɛ Assimi ye ale dun élu la a ko a t'o kɛ ale élu la comment il a été élu comment il a été élu on connaît l'histoire hein Faransi de y'a sigi o bɛ bɔ minɛ k'a sigi kuma na dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye maliden caman ye olu kɔni ko fɛn min ye sigi ye o de kan ka kɛ Assimi Goïta yɛrɛ ale y'a jira k'a fɔ négociation bɛ se ka kɛ ko in fura ye nka Côte d'Ivoirekaw ka masakɛ kan ka fɛn o fɛn kɛ n'o bɛ na ni nɔgɔya ye a bannen b'o bɛɛ lajɛlen ma sabula a ko an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara ye a yɛrɛ ma sɔn cogo la si la k'a ka téléphone ta don kelen da kelen ka Assimi Goïta wele n dɔgɔ Mali président a bɛɛ ta cogoya la Otto. Ndogo. Fiston, oui. Et alors? Ah non? On a président qui s'est Alassane Fiston. Non, à Dedo, c'est-à-dire Farafina. N'a qu'on mon fils. À Dedo. Obigné. Ça, c'est en Afrique. N'a qu'on dé. Mais il n'a pas appelé. Il va pas le faire. Il y a toi quand flamme, il voit orgueil, arrogance. Voilà. Au débat là. Il va pas le faire. N'y a pas où la tafo. Ne bɛ min f'i ye Georges Sedou i k'a dɔn ni maa dɔ ma ko dɔ dɔn dɔ k'o dɔn Assimi Goïta ka maa 49 in don avion kɔnɔ ka maa dɔw kan Ousmane Madani Cherif Aïdara a tɔgɔ di an ka jɛlikuntigi tɔgɔ Ba Mukutari Kɔnɛ ani Dagamayisa k'olu d'a kan i y'a faamu ka taa n'u ye Côte d'Ivoire Ala sago Asago Alassane Dramane Ouattara Ala sago i sago i denkɛ ko i ka bonya fila anw nana nin d'i ma wa an y'a far'i ma k'an kɔ don wallahi n'i y'a tɛnɛ ma a bɛ kɛ ten n'o kɛra Alassane ba taa ye CPI la non munna ye il n'a pas reconnu a m'a reconnu hali bi k'a fɔ mercenaire don mais a y'a reconnu o wa ko de ko an bɛna a ka sɔrɔdasiw ka k'u minɛ k'an k'u bila n ko maloya da a ta ye o a t'a reconnu diɲɛ on fait ça pour le peuple ivoirien o bɛ mun diɲɛ n'u kun y'an sɔrɔ u bɛ min k'an na dun ba taara marifa jugu de na marifa dɔw b'u bolo sen saba de b'a la a b'i jɔ de maa 2 de b'a minɛ Jean Sedou ne ko marifa ka jugu ka tɛmɛ Ala ka marifa kan ayi o tɛ ni Ala ko kun tɛ mun bɛ don an ni marifa in cɛ foyi alors ko di Ala ma sa cɛnniw an ka to ala kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Alassane Dramane Ouattara a m'o kɛ a ko fɛn min ye ale yɛrɛ ka avion ta ka na Mali la k'a fɔ a bɛna Assimi Goïta fɛ yen Assimi min n'o ma élu Alassane ko a t'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko a jigi d'a mɛn Faransi min kan Faransi dun y'o kɛ sabu Florence Parly o yɛrɛ ye avion ta ka na Mali la ka na ni Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye Faransi de y'ale sigi ye yala ale bɛ fisaya ni Faransi ye wa sɛbɛnnikɛla ko o dɔrɔn tɛ Mali bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'o ye Union africaine ye Côte d'Ivoire yɛrɛ b'o la Union africaine ɲɛmaa Macky Sall n'o ye Sénégal masakɛ o nana Assimi Goïta lajɛ Bamako yan nin ko kelen in na nka an bɛ don min na ko bi Alassane yɛrɛ a bannen bɛ kolokoso co nali de ma sabula a ma si foyi de ye Assimi Goïta tɔ na hali waati laban in na a ka diinɛ ɲɛmaa dɔw nana an ka jamana kɔrɔ n'o ye Cheikh Imam Malik Konate ka fara fɛn min ye Moulaye Aïdara min na o ye Ousmane Cherif Madani Aïdara ye ko a ka kuma
jamanakuntigi fɛ min bɛ se k'a to ko in ka nɔgɔya sɛbɛnnikɛla ko nka do kelen da kelen Alasani ma hali bilakoronin ji min n'a bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na Mali kumaɲɔgɔnya a ma sɔn o ma sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɔni gɛlɛyalen bɛ n'i y'a balannen fo ka se nin hakɛ in na a da bɛ Alasani de la n'o tɛ a da tɛ Mali la kunnafoni filɛ nin ye an ye min i ka jɔ ani cɛsiri bolo kan maa bɛɛ lajɛlen kana to i gɛnfɛn bolo Jɔni Sodi k'a dɔn ayiwa min ye nin minisirimuso kɔrɔ in ye a bɛ kaso kɔnɔ a bɛ latigɛ bolo Jɔni Sodi k'a dɔn a ye lɛtiri sɛbɛn k'a ci jamanakuntigi ma min ye Asimu Goyita ye min ye Madame Buware Fili Sisɔgɔ ye a ko a bɛ ne ka waati jan bɔ sa e ko ɲinɛ tɛ ɲini ka k'ale kɔ ayiwa kasobo n b'a la de musow la kaso ale bɛ yen k'o bɔra ka taa cogo min na ale jɔrɔlen don a hamina nka a dalen don a la k'a fɔ Asimu Goyita ye maa koloma ye jamana sariya sunba ale yɛrɛ de b'o ɲɛfɛ ko ninnu kɛra kɛcogo min na kabini a daminɛ ka n'a bila bi la n'i y'o jateminɛ n'i ye jateminɛ ale yɛrɛ si bɛ hakɛ min na denw ni mɔdenw i k'a dɔn ale b'o danga de la sa ale tɛ dɔwɛrɛ ɲini diɲɛ na ala ko yɛrɛ kɔ wari yɛrɛ anw tɛ nin si kɔ Filiko a ko ayiwa a bɛ wele dakɛ jamana ɲɛmaa ma ale min bɛ jamana asarasiw kɔnɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ fɛn minnu fɔlen don ale nɔfɛ waridun ko don waridu dun bɛ hɔrɔn lamaloya a bɛ hɔrɔn fa kabini nin ko in daminɛna san 2015 ale ye dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ vérificateur général i k'a dɔn o de kɛra sababu ye ka ko in a bɔ ni k'a da kɛnɛ kan a ko kɛlen kuma min pole économique u ye munumunu salo caman kɛ ale lɛtiri ani bataki ani hakilina minnu sɛbɛn a donnama in kama i k'a dɔn ayiwa a sɛbɛnfuraw tɔw bɛɛ ngo n'a ta bɛɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye i k'a dɔn a ma mɛn tuguni min ye ministre de la justice n'o ye Maliki Kulubali Maliki Kulubali i k'a dɔn o nane ministère la o laban na tuguni ni ka bolo don sɛbɛnfura la k'a kɔrɔlen ta ka bɔ tiroir kɔnɔ ni ka kumaw da kɛnɛ kan o de nana kɛ kɔlɔlɔ ye sa min fanga nana bonya k'a barika bonya a ma ɲɛ min kɔ a laban taara kɛ olu minɛni yɛrɛ ye k'u don kaso la a ko ala ka hinɛ Sumɛlɛ Bube Mayiga a don o ye premier ministre ye a bɛ dugawu kɛ ala k'o hinɛ a ko wulikajɔ ni jateminɛw na min kɔni ye nin mandat de dépôt minnu dar'u kan ale kɔni a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i k'a dɔn ka ɲɛfɔli kɛ fɛn ninnu bɛ se ka kɛ ayiwa dɔnfɛ cogo minnu na ale kɔni jɔyɔrɔ kɛra min ye a n'a niyɔrɔ min ye a ye ɲɛfɔli kɛ ale dun ye baara caman kɛ jamana kɔnɔ o tuma min ye wulikajɔ ni cɛsiri a tɛ kulekan in dabila a tɛ surunani don dabila min ye ɲɛfɔli a t'o dabila hali waati la min ye CNT ye i k'a dɔn wulikajɔ nana boloda ale y'a ɲini awa k'a fɔ a ni o ɲɛmaa yɛrɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ o tuma n'a ma ɲɛ o kɔ ale Madame Buware Fili Sisɔgɔ i k'a dɔn ale bɛ kaso kɔnɔ a bɛ ne ka waati jan bɔ sa o tuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a tɛ makari kasi kɛ a tɛ ayiwa i k'a dɔn a damata wele dakɛ a bɛ kuma in ɲɛfɔ a fɔcogo de la n'a sɔrɔla min ni min kan ka kɛ min b'a to ko tiɲɛw bɛ dɔn o tuma jamanakuntigi ale kɔni kɛlen bɛ k'i wakili don ala la a y'i wakili don o la o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ yɔrɔ min n'o ye bole musow ka kaso don muso dɔw bɛ yen i k'a dɔn olu fana datugulen don i n'a fɔ ale a dɔw bɛ ne ka san fila bɔɲɔgɔnko bɔ i k'a dɔn u ni kiiritigɛlaw ma ɲɔgɔn ye k'u ɲininka i k'a dɔn min ni min kɛra ani gɛlɛya min b'o kan o ɲɛ ka se ka dɔn n'a sɔrɔ u k'an ka kaso kɛ walima u k'an ka bila o ka dɔn o dun di dɔn abada f'u ka kiiriden n'i minɛna ka taa boli ka ban ni ɲinankɛri kɔ a bɛ kɛ kojuguba ye Madame Buware Fili a ko ale ye wulikajɔ caman kɛ jamana in kɔnɔ san 30 ani san 8 i k'a dɔn a y'o de kɛ baara la min ye san 10 ani kɔ ye a y'o kɛ foroba baara la jamana ka baara la wa don min ale bɛ foroba baara in daminɛ i k'a dɔn min ye sɔrɔ min b'a la a y'o ɲɛfɔ min ni min b'a bolo a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o bɛɛ lajɛlen kun de kun ye a ka dɔn ale bɛ jɔyɔrɔ min na jamana kɔnɔ ani jɛlenya min n'a b'o nɔfɛ sabula foroba baarakɛla min ye wulikajɔ ni jateminɛ n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bolo bɛ don foroba baara la a ka kan de awa i ka minɛnw ani sɔrɔ min b'i la ani nafolomafɛn min b'i bolo k'a daminɛ san 2015 a k'o bɛɛ lajɛlen dɔnnen don ale y'o sɛbɛnfuraw kɛ o fana sɛbɛnw b'a bolo o don
O kuma monsieur le président Assimi Goïta i k'a dɔn e ye ne den de ye i k'a dɔn n y'i deli ala ni kira jaati kama n y'i deli i bɔkolo kama ne y'i deli min ye i ka ayiwa ala dɔn ani ka ala ɲɛsiranya i ko in bi taa laban e de la o kuma i tɛ lajɛli kɛ n ye sa i tɛ filɛli kɛ sa ni min ka ala ala hinɛ ye minɛ bi dɛ ko an tɛ kafiri maafiri kafiri a ti bila maa tɛ nin ɲɔgɔn na ala a ti bila fo Sumeli Bube ta ɲɔgɔn ko mun u bɛɛ tun tɛ dossier kelen na Sumeli bilara o min kun man kɛnɛ o bilara ka kɛnɛ i bɛ ka kale da i bɛ ka wusula tugu don o don a ti bila Seydou Ayisa musokɔrɔba don sa musokɔrɔba o b'a la wari dana a ko a kɔni bɛ Assimi de deli sa ala ni kira yɛrɛ jaati kama a k'a kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kama ale ka dossier ka lajɛ ni min bi kɛ o ka kɛ Assimi de juge ya c'est le patron des juges n'importe quoi la justice est indépendante je sais u ka tɛmɛ n'a ye bɛlɛni turu do u ka taa n'a ye n'a man kɛnɛ a ka taa baɲa min sira fɛ o bi fura bɔ a ye Allah a bɛrɛ da Seydou kaso ma i miiri koyi ne b'a dɔn o de la ne y'a fɔ an ye deli min kɛ kaso cogoyaw tɛ kelen ye dɛ an ye deli min kɛ i ka bila o diyara i ye dɛ kaso ma ɲi nka wari dun kaso o ka ɲi ala ka ni silamɛ amina nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura daba tuma ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le pays jamana Boubacar Yaluku ye denmisɛn sɛbɛn nin y'a ka sɛbɛn ye Boubacar ko ni ba min sara ka bugɔli juru to a la siga t'a la o golo de bi kɛ jenbe ye siga t'o la min k'a sɛbɛkɔrɔ dasi sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka taa ministère des Maliens de l'extérieur intégration africaine i yɛrɛ jabala ye yen ye o sabula ni tɔgɔrankew kun kan ko kuma fɔra bi i bolo kan ka kɔrɔta sɛbɛnnikɛla ko a ko aw yɛrɛ fanfɛla la ministère des Maliens de l'extérieur ministre min bɛ miliyari 1 miliyɔn 500 o bina nugula o kɛra to bina ye nugula non 1 milliard 500 millions mun kɛra o la perdu koroke karak o cira wuluku la kuma bi ni ka anw va o bɛ se ka kɛ cogo di non ça c'est impossible ne de bɛ k'a f'i ye i kuma jɔ naamu gɛlɛya n tulo b'i la o sɛbɛnnikɛla ko kuma bi kɔfɛ a ko waati min na banajugu in kun dara an ka jamana kan covid n'o ye covid ye o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye jamana marabaaw ye u ye kɛsu sigi sabu maa minnu bɛ yen n'u bi bɔ kɔ kan ka na a jirala k'a fɔ bana in de bɔra kɔ kan ka don an ka jamana kɔnɔ o tuma fɛɛrɛ ka tigɛ n'i donna avion kɔnɔ ka na maa minnu donna walima minnu bolotɔla ka don u ko min ma quarantaine tile 40 bɔɲɔgɔnko kɔlɔsili i b'o kɛ i b'i sɛgɛsɛgɛ don o don ni bana ma ye i la a bi furakɛ ni bana ma ye i la i bi bila ka t'i ka ciw la sɛbɛnnikɛla ko o jɛkulu min sigira commission dɔ nana sigi o kɔlɔsili kama maliden minnu bɛ n'olu kun balannen bɛ kɔfɛ k'u dɛmɛ kana k'u kɔlɔsi min bɛ se k'a to u ka lafiya sabula maa caman kun balanna u ka visa banna taa cogo tɛ nacogo tɛ o tuma jamana ko an ka dɛmɛ dɔ sigi sɛbɛnnikɛla ko billet d'avion maa minnu nana u bi dumuni kɛ hôtel minnu na ani dɔgɔtɔrɔ minnu b'u kɔlɔsi wari kunfɔlɔ min n'o sɔrɔla jamana fɛ miliyari 1 ani miliyɔn 500 o taara ka di minisiriso in ma k'u ka baara kɛ n'a ye wari dilen u nana commission dɔ sigi ka maa dɔ bila wari kunna k'o ye régisseur ye ale kɔni ni commission maaw olu ni minisiri de b'a ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye coronavirus ye a ko nana don a la ka bɔ a la maa minnu nana minnu kɔni dara hôteliw la hôteli minnu n'olu ye dunanw bisimila u ka siyɔrɔko u ka dumuniko hôteliw ye tile 44 kɛ dunan min na dɔw maa 100 dɔw maa 200 a bɛɛ lajɛlen facture nana ta ka di ministère ma ministère ko a y'an kɔnɔ an bɛ wariko ɲɛnabɔ miliyari 1 ni miliyɔn 500 dun dalen bɛ yen magama k'a la sɛbɛnnikɛla ko hôtelitigiw tora kɔlɔsili la fɛn min ye taa ni ka segin la u bɛ bɔ min fɛn min kɔni ye mission dɔ ye o nana wuli k'a fɔ u bɛna taa Ukraine ko maliden dɔ bɛ yen min n'a ka denbaya bɛ yen a n'a muso ni den kelen k'u bɛ taa ka t'o nɔfɛ ka na sabula coronavirus kan'o sɔrɔ u ye joli bɔ ka bila u kun ka taa miliyɔn 500 u y'o ta ka taa n'o ye fɔlɔ maa kelen
Sabanikala ko kuma bɛ kɔfɛ u taara ni 500,000 ye u ni dɔrɔmɛ 1 ma segi o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen wari tɔ tora miliyari 1 ye sigi kelen bɛ k'o kɔnɔ hôtelitigiw bi taa u bi na fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ni kɔlɔsilikɛlaw ye a laban ministère yɛrɛ n'o ye ministère des malins l'extérieur ye o nana hôtelitigiw sigi k'a fɔ a ye an ɲɛ b'a la dɛ miliyari 1 min n'a kuma na wari tɛ tuguni koyi sabula nin problème ni nin problème in de kɛra coronavirus senfɛ wari sara ka ko ye. Pourtant, je fais beaucoup confiance au ministre là. Ilienne. Ag Mohamedou Wa, je sais pas. Ouais. Il est de Ségou. C'est mon frère. Ségou? Ah bon? Kana ni belata Ségou koyi. Wallahi, il est de Ségou. Aya ka demsena beke. Jiju be wuli to do mamunu no fe. No be Ségou kaye. Tanay. Mamunu tata do kasola. Eko lui Ségou kaye. Ah, faut ça foutre. Aïwa. Ah, ça, je vais lui demander. Qu'il me donne des précisions. Ministre des Maliens de l'extérieur, intégration africaine. Ko yere juba ale yere de la. Sabula kaba ale nana kaba ko bela jele nyamina. Nyefo ima sorala. Sabanikala ko hali DFM min bila le no bi wor ko koloshi. Ale yere ni regisseur sama li bade bolu ni nyanje. Sabula regisseur ngo wori nya ale de taye. Ale de kanga wori nga sagoye. Amanga sara ale kanyema na no e DFM. DFM ko bisa ka choko jumena. Chakeda wor ko bela jele de bene bulu wari fo imanga boni ne majani minye opma wari ngoni atara yoro jumena tabani kala ko DFM ani regisseur u keme che e cha nyina ni japma tiji ga nywandege walwarika j'ai une petite facture de 1 million masala on ni be ka ministre la fata ga 1 million ni no fait ati sara parce que war beduna Allah il faut attendre le budget 2023 ah oui. Nam. Sabanikala ko Nam. Ministère des Malins de l'extérieur ako yenyoro jejugu badebe sabula jamana kelembe ka nafolo munun blay ma munun bi gɛlɛya sɔrɔ tunga fɛ ma munun bi kunnafoni di munun bi dɛmɛ kɛ ani munun bi bilasirali kɛ n'o ye sensibilisation ye nin bɛɛ wari dasilen bɛ nka wari ti sɔrɔ Sabanikala ko an bɛ don min na ko bi baara gɛlɛyalen bɛ wa fɛn min ye DFM ni regisseur cɛ gɛlɛya ministre yɛrɛ de bɛ gɛlɛya in jɛman gaki sabula ni ye regisseur jama o jama a jigi bɛ ministre de kan koyi sabula wari ta ka diya nin diya a ko de cayara regisseur fa fɛ kojugu facture mana a bɔ kun ma fɔ miliyari 1 fɛn min ye munumunu salo damadɔ u ye wari kɔni ji wulu kula Sabanikala ko gɛlɛyalen bɛ an bɛ don min na ko bi e ko fɛn min ye poli économique ye ale tɛna i sen don nin dossier in na wa sabula fɛn min ye kɔlɔsilikɛlaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye ko bɛna taa da olu kulo ka sɔɔni n'ala ma jagɛ ministre DFM ni regisseur ani radio kumana minnu ka facture bɛ yen u bɛɛ bɛ taa pôle économique la n t'o fɛ dɛ Allah n t'o fɛ dɛ Allah k'an ni silamɛw kisi pôle économique ma ɲi dɛ a ma ɲi dɛ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli la ko allo non ngo oui ngo bonjour pôle économique ngo bonjour ko c'est commissaire Keita du pôle économique subhanallah et non la hawla wala quwwata non ngo compol ngo est-ce qu'il m'a fait numéro là koy moi c'est Daba Tungara l'animateur là a go bien sûr era de kodo koy ako shegi do dirima ape kamna o shegi do kodo ne ko la hawla wala quwwata illa billah il y a interview que on a retrouvé le chèque alors vraiment on veut demander en bas fait kana ngone ape kamne ngokobol jiji na nega dona de ne ngokobol aki wolo dongama en de dore adjo makela ko e ko ngam munde kadi ko tu peux amener la preuve la preuve anga jemugai mena goyi jemugai ngep mena de anya ga radio la sika so radio kumala kujala radio woni be kumala c'est des émissions vraiment qu'on a réussi qu'on a difficile kala no prévu ko prévu ngo prévu bemi ala nongo neka ko bana prévu pour économique masgeti ala kan islam fanga so do be ala kan islam ni wele la non c'est à dire que ko jugu dalo ngo kono boli karla ne ko Europe nyeta c'est l'état a ben ala ne kera
Joyeux Zedou ne bɛ n bolo bugɔ ka don.